maa min ye marifa dilan Boubacar o kan ka sa ti cogo la Boubacar ki Mamadu Hawa Jaabi Gassama marakakɛ e ko a ti bolo la Côte d'Ivoire jamana kan Boubacar ki nin ko in a bɛ sɔn ka gɛlɛya fo k'a fɔ k'a to ten mɔgɔw b'a ka ko in bila danga fɔn fɔ la o tɛ ɲininkali de bɛ kɛ Boubacar ki yalima nin bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i ye diɲɛsɛgɛ naani tɔnbaw u ka sariya ta k'a lajɛ n'o ye diplomasi ye Boubacar ki ne de ye karisa ci ka t'i ka jamana na i k'a dɔn a bɛ n ka jamana kunkanko ko fɔ o bɛ komi jamanakuntigi ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Boubacar ki n'i y'a mɛn diplomasi a b'o ko fɔ Mamadu Hawa Jaabi Gassama a dun t'o la dɛ diplomasi tɛ Boubacar k'i bɔ yen a bi bulon min kɔnɔ n'o ye CNT vote ma kɛ ni k'a ta k'a sigi min ye cɛmancɛ fanga ye o de ye décret bɔ k'a fɔ i kɛra nin ye o bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ a bɔgɔ ka fɛngɛ nin kɛnɛ in kan o yɛrɛ k'i bɔ yen Boubacar ki i k'a dɔn Mali ni Côte d'Ivoire cɛ gɛlɛyamisɛnnin min b'a ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ bila ko ye n delila k'a f'i ye i k'a dɔn ayiwa kogo ni nkurunin o ka fisa maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ kuma kunkurunin ni hakili b'a la sɔrɔdasi 49 min nana Mali fɛ i k'a dɔn sabula olu nalen Mali kɔnɔ a ko kun ma jɛya faamuyali kuma sɔrɔ a la waati jan kɛra i k'a dɔn a kuma taa ka segin la Boubacar ki k'a dɔn faamaw yɛrɛ dama kumana a ko in barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten nin député kɔrɔ in Mamadu Hawa Jaabi Gassama i y'a dɔn dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da Mamadu Hawa Jaabi Gassama a delila ka kuma bana mininenw dɔ fɔ Boubacar ki o fana tɛ nkalon ye sabula o kunnafoni saradalen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na kunnafoni in kɔni a sɔrɔla i k'a dɔn a ka kuma dɔ senfɛ réseaux sociaux kan min ye Côte d'Ivoire masakɛ ye a y'o sɛbɛn kɔrɔ lajaaba Boubacar ki kuma dɔw yɛrɛ bɔra da min ye fanga bɔsi ye min kɔni Côte d'Ivoirekaw ye olu kɔni ka hakilina de ye Mamadu Hawa Jaabi Gassama i k'a dɔn a tun b'a fɛ k'olu ka jamana ɲaami k'u ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na Boubacar ki sɛbɛnnikɛla ko nin damanda de b'a nɔfɛ a yɛrɛ sɔrɔla cogo di dɛ a bɔra Mali de la k'a bɛ taa sangafo kɛ Boubacar ki k'a dɔn sangafo in kɔni a n'a k'o bannen a labɛnna Boubacar ki k'a bɛna i k'a dɔn i delila ka kuma gɛlɛn fɔ maa o maa ma Boubacar ki kana t'i yɛrɛ bi o tigi da sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Hawa Jaabi Gassama a ɲinɛna e nin kuma ninnu fɔ réseau kan Côte d'Ivoirekaw dun sigilen don k'i kɔnɔ a tɛ bila ko tɛ Boubacar ki i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye minɛni da kelen u y'a minɛ yalima ne ma ɲɔgɔnna ye o n'i ma ɲɛ yɛrɛ i b'a kɛ vidéo ye appel vidéo a ma ban k'i ka janaja dogodo kɛ e bɛ t'i yɛrɛ di maa fɛn min b'a fɛ k'i kunu ka to k'a nɛ de la n'o y'a nɛ de la u b'i kunu dɛ a b'i kunu de Boubacar ki sɔrɔdasi 49 Côte d'Ivoire olu minɛni min kɛra san 2022 a kuma barika bonyana kosɛbɛ Boubacar ki i k'a dɔn Ivoiriyɛnw kɔni y'a ye k'a fɔ an ye olu sɛbɛkɔrɔ lajaaba an y'u dɔgɔya sabula olu bɔli télévision na olu seko damajira bɛɛ kɛ diɲɛ maa ɲumanw da donna na fo olu bilala ka t'u kaso Boubacar ki ne fana ye nin ɲɔgɔn na kɛ u ka faama na i k'a dɔn ka t'i yɛrɛ ci u da yala n'i bi Mali kɔnɔ a tɛ k'u la ka n'i minɛ yan o tɛ sɔn Boubacar ki sɛbɛnnikɛla ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten ni dun ye diɲɛsɛgɛ naani sarabolo ta k'a lajɛ ni diplomasi ko de don ni diplomati don Boubacar ki i n'a fɔ Mali ka lasigiden baarakɛla don walima lasigiden don Mali de y'a ci Boubacar ki k'a dɔn maa bɛ se ka kuma o la a tɛ se ka minɛ foyi tɛ u bɛ se k'o k'a la ka dangara la u tɛ se k'o kɛ nka min fana ye bɛnkan ye o bɛ diɲɛsɛgɛ naani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔla maa sugandilen don i n'a fɔ député yɛrɛ de don bulon kɔnɔ i n'a fɔ kunun a tun bɛ cogo min Boubacar ka minɛni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko diplomasi fana b'o la sɛbɛnnikɛla ko kɔlɔsilikɛlaw ani minnu bɛ sariya dɔn bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ nin ji tɛ Mamadu Hawa Jaabi Gassama Mali kɔni kɔnɔ Boubacar a bɛ se ka kɛ maaba ye nka n'a taara jamana wɛrɛ la a bɛ komi e bɛ cogo min ne yɛrɛ bɛ cogo min Boubacar i k'a dɔn diplomasi walima k'a fɔ kangara dɔ dalen don a kan o kuma tɛ Boubacar i k'a dɔn a na kɛ Ivoiriyɛnw kɔni y'a minɛ o kutumu de kɔnɔ n'a dun minɛna Côte d'Ivoirekaw ka misɛn Boubacar ki k'a dɔn u ye kuma min fɔ ani sariyatigiw bɛna ɲɔgɔn ye yalima n'a ni sariyatigiw nana ɲɔgɔn ye yalima nin bɛna kɛ ko gɛlɛnba ye wa Mali i k'a dɔn a n'an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa ɲininkali tun bɛ bɛn min kɔni an ka jamana sariyasunba ye cour constitutionnelle Boubacar ki o yɛrɛ delila k'a fɔ maa o maa n'i bɛ CNT la Boubacar ki i tɛ député député min k'a fɔ Maliya sariya b'a dɔn e de taara i k'a dɔn député ya kutumu kɔnɔ i sugandira vote kɛra k'i ta birifini b'i kan i k'a dɔn an ka jamana sariyasunba yɛrɛ y'o fɔ o jɛlen don Boubacar ki nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa bi Mamadu Hawa Jaabi Gassama nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn a juguya la n'i y'a mɛn tubabukan na kidnapping Boubacar ki o kɔni ye
ka sin ka t'i suɲɛ de u y'a suɲɛ yɛrɛ de koyi ka sin k'a minɛ ka taa n'a ye ten Boubacar nin ko in kɔni an bɛ dugawu de kɛ sa i k'a dɔn Mamadu Hawa Jaabi Gassama Ala b'a porokoto cogo min ani jamana faamaw bɛna delili min kɛ Boubacar sigi kelen don k'o de kɔnɔ